An bɛ setigi Ala fo ka Ala barikada ka wale ɲuman dɔn ka soli Muhamadu Mustafa ka sallallahu alayhi wa sallim ya rabbi Ala ka nafa n'a barika ye Ala k'o ka Alaya bonya kama kira kanu kosɔn soli ala nabi o la ne badenw garibuke kanubagaw ni Ala tɔgɔ min filɛ aw ɲɛ kɔrɔ ni o ye nin kuranɛ aya in ye nin ye kuranɛ gindo dɔ ye nin ye kuranɛ Ala tɔgɔ dɔ ye nin ye kuranɛ siru dɔ ye nin ye kuranɛ dalu dɔ ye aba me kuma nin ka su in na me kabako di ma ni aya in ka su in na aya in bi bɔ sura min kɔnɔ suratul insanu do adamaden kofɔli sura madenw a ye ni Ala tɔgɔ in lamɛn fantanw a ye ni Ala tɔgɔ in lamɛn yatimɛw a ye ni Ala tɔgɔ in lamɛn miskinaw a ye ni Ala tɔgɔ in lamɛn dɛsɛbaatɔw a ye konate kɛ ni Ala tɔgɔ in lamɛn wallahi a b'a nafa sɔrɔ k'o ye sababu de ye ngo sura dɔ bi kuranɛ kɔnɔ ko adamaden kofɔli sura dɔnnibagaw b'a dɔn billahi o sura in aya 20 wa iza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira aba nin kuranɛ aya in k'i koja diɲɛ mɔgɔw ka giri i kan garizigɛ ka saniya i mana don yɔrɔ o yɔrɔ i k'i dayirimɛ sɔrɔ i mana taa diɲɛ fan o fan i ka garizigɛ sɔrɔ i mana kɛ taamaden si o si ye i taala jamana o jamana i taala dugu o dugu i taala baara o baara la i bololankolon kana bɔ o baara in na i bololankolon kana segin ka bɔ o taama in na nin kuranɛ aya in de b'a kɛ billahi madenw a ye baara kɛ ni Ala tɔgɔw ye madenw a ye Ala tɔgɔw lamɛn a ye tiɲɛw lamɛn a ye baara kɛ ni tiɲɛ ye billahi aw bi min ɲini diɲɛ kɔnɔ a b'a sɔrɔ a b'a ka nafolo caman sɔrɔ dugukolo kan k'a dada ɲɔgɔn kan nin kuranɛ aya in de b'a kɛ ka garizigɛ saniya diɲɛ bɛɛ ka giri i kan nin kuranɛ aya in de b'a kɛ artiste k'i koja diɲɛ ye mɔgɔw ka giri i kan mɔgɔw ka sama i nɔfɛ nin kuranɛ aya in de b'a kɛ ndama baarakɛlaw ka ndama baara e ye ndama ka ja i la diɲɛ k'i tɔgɔ fɔ sanuko la nin kuranɛ aya in de b'a kɛ dɔnnibagaw karamɔgɔw k'e koja diɲɛ ye n'i kumana jama k'i lamɛn jama ka giri i kan nin kuranɛ aya in de b'a kɛ aba dɔnni ye wulibali a ye dɔnni lamɛn a ye dɔnni tiɲɛ lamɛn a ye baara kɛ ni dɔnni tiɲɛ ye n'o kɛra billahi aw bi wasa sɔrɔ nka ka tiɲɛ lamɛn garibukɛ bɛna tiɲɛ dɔ fɔ aw ye su in na ngali na Ala bonyana mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ billahi i b'a jɔyɔrɔ ye aba min delila ka don Ala tɔgɔ in kɔnɔ waati sɛbɛkɔrɔ korona aba kuranɛ aya in wa iza ra'aita summa ra'aita na'iman wa mulkan kabira aba nin sɛbɛ siɲɛ 300 ani siɲɛ 33 nin ye Ala tɔgɔ min ditɔ ye i ma aba wallahi summa wallahi n'i y'a baara a tiɲɛ kan nkali na Ala bonyana i b'a jɔyɔrɔ ye moriw mɛna k'aw nɛgɛ o tuma a sɛbɛn siɲɛ 300 ni 33 aba o ye bariku adadu de n'i y'a sɛbɛn o adadu la i tɔgɔ don na'iman i tɔgɔ don o mimu o ma min samalen don o kɔnɔ bonya i k'i tɔgɔ don a kɔnɔ aba n'i tɔgɔ don a kɔnɔ parfum musuku k'a la e ka to k'a mu i fari la i ka t'i ka taamaw la i ka t'i ka baara yɔrɔw la i ka t'i dayirimɛ ɲini yɔrɔw la ni min bɔla la i b'a fɔ garibukɛ ye an ye Ala tɔgɔ caman di dɛ nka aba nin ye wulibali dɔ ye n'i y'a kɛ tɔra fata ayinu don i b'a ye wa muso baara telima o aya fɛnɛ de don
ka muso karaba k'a k'i sago ye muso ka don i sagona da fɛ muso min murutilen don a bannen don i ka furu ma k'a diyagoya k'a karaba ni Ala tɔgɔ ye ni kuranɛ aya ye ni aya in de b'a kɛ taa kana taa la fiyewu aba nin kuranɛ aya in i k'a sɛbɛ n'i y'a sɛbɛ wa iza ra'ayta summa ra'ayta na'iman wa mulkan kabira a sɛbɛ dɔrɔn n'i y'a sɛbɛ i tɔgɔ don a kɔnɔ quoi a nasi min k'i bolo aba i jilaja o nasi dɔ ka se muso ɲininda in kɔnɔ Allahu akbar a tɛ wuli ni tiɲɛ ni Ala tɔgɔ wulibali dɔ di to hali ne min mi ka nin di bilahi zira ne do kafiriw kana ta ka tiɲɛni kɛ n'a ye jɛnɛyakɛlaw kana ta ka tiɲɛni kɛ n'a ye nka yarabi Ala mɔgɔ o mɔgɔ ye ni Ala tɔgɔ in ta k'i bi muso jɛnɛya n'a ye yarabi Ala kana ɲɛ o tigi bolo an y'a di Ala kama mɔgɔw k'a ta ka baara kɛ n'a ye muso min murutilen don i ka furu ma muso min y'i janfa muso min bolilen don ni nasi dɔ mana s'a kɔnɔ k'i tɔgɔ to a kɔnɔ bilahi o muso kelen bi don i ka furu la diɲɛ bɛ wuli n'o tɛ o muso kelen bi don i ka furu la a tɛ cɛ si kanu Ala ka dali la ni e tɛ aba ni Ala tɔgɔ in kɔrɔbɔ ni Ala tɔgɔ in ta i ka baara kɛ n'a ye n'i ye baara kɛ n'a ye bilahi i b'a jɔyɔrɔ ye ndama baarakɛlaw Ala tɔgɔ in sɛbɛ dɔrɔn n'i y'a sɛbɛ a bila i kun i ka jigin dama kɔnɔ bilahi e ti bɔ ni sanu ma bɔ a bɛ faamuya wa a sanu b'i nafa ndama sadiri ndama baarakɛla dɔw bɛ yen n'i ye sanu sɔrɔ sadiri a sanu t'i nafa walima wari bɛ tiɲɛ i bolo nka n'i ye ni Ala tɔgɔ in baara ka jigin dama kɔnɔ bilahi n'i ye sanu o sanu sɔrɔ n'i y'a nafolo sɔrɔ aba diɲɛ b'i tɔgɔ fɔ a la wa nafolo b'i nafa Ala bɛ barika don a la ni tiɲɛ kuma in bɛ faamuya o tuma nin ye Ala tɔgɔ gɛrɛgɛrɛw ye kuranɛ gindow de don kuranɛ dɔnniyaw de don an min'u dada ɲɔgɔn kan k'a di diɲɛmaa ma min tɛ sɔsɔ n'a ti wuli dɔnnibaga tɛ Ala ka dugukolo kan ni Konate ko n ko k'a bɛ se k'a fɔ nin ye nkalon ye n'o sɔrɔla don o don ne bɛ taa lahara n ti kuma aw ye bilen kuma in bɛ faamuya o tuma yɛrɛ bi a faamuko ɲuman Ala k'o dan bɛɛ ma Ala k'o k'an ye Ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli a b'a fɔ artisiw ɲɛna wajulukɛlaw ɲɛna minnu bɛ tɔgɔ nɔfɛ n'u ye Ala tɔgɔ in ta ka baara kɛ n'a ye bilahi diɲɛ bɛɛ bi e tɔgɔ fɔ kuma in bɛ faamuya o tuma na a faamuko ɲuman Ala k'o dan bɛɛ ma sɔli ala nabi o tuma ni tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen a b'a k'u mako bɛ nafolo la an ye nin wele da siɲɛ caman siɲɛ joli joli an bɛ nin kuma in taa ni ka segin n ko nafolo baara k'a kɛ ni kuranɛ jɛlen k'a nafolo sɔrɔ karabali la bilahi a Ala tɔgɔ jɛlen bi kuranɛ kɔnɔ n'i y'a kɛ n kali na Ala bonya na i b'a nafolo sɔrɔ cɛ joli joli ye nin nafolo baara in kɛ muso joli joli y'a kɛ n'olu y'a jaabi sɔrɔ e Ala n'u ye bonya kɛ garibukɛ yɛrɛ ye dɛ n ko moriya ja y'o de ye garibukɛ sigilen bi to sisan dɔ b'a wele a karamɔgɔ n ye 40,000 ci ma karamɔgɔ n ye 50,000 ci ma ne b'a Ala tanu ka Ala barika da o sabu ne bi baara min kɛ a ba sini ɲɛsigi don avenir b'a la bilahi mori 120 dugukolo kan olu ti garibukɛ ta ɲɔgɔn kɛ dɛ ne bi baara de k'i ye 30,000 don mais i bi 15 sara ka nafolo sɔrɔ karabali la a ba 30,000 mais i bi 15 sara n'i ka sɛden 3 sɔgɔn an bi baara kɛ n'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ ye baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i bi wari tɔ sara a tɛ tɛmɛ nin kan Konate karamɔgɔ jumɛn mi Ala ka dugukolo kan min ni ɲɔgɔn kɛ dugukolo o tuma garibukɛ bɛ nin kɛ fantanw dɛmɛni kama bololangolow dɛmɛni kama dɛsɛbaatɔw dɛmɛni kama n'o tɛ n'a ka di ye prix o prix ka di ne ye ne b'a fɔ a la mais aba ne b'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ yen n'i hinɛna na n'a ye nafa sɔrɔ n'i ka baara ye a bi ko gɛrɛ kɛ e ye min ni i ye min ɲini ti kelen ye dɛ
o mɔgɔ joli joli an ko 30 i bɛ 15 sara baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ i bɛ wari tɔ sara mais dɔw ye 100 ni kɔw ci ne ma baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ dɔw ye 60 ci ne ma baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ dɔw ye sama caman bila ka bɔ jamana janw na ka na di garibukɛ ma fɔ Mali la yan baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ mɔgɔw bɛ yen minnu ye sanu bilen bila ka na di ne ma yan baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ ne y'a f'i ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye sababu ye moriw ka baara kɛ tiɲɛ kan n'o de ye bilahi u b'a nafa sɔrɔ nka tiɲɛtigiw de dɔgɔyala mori nkalontigɛlaw cɛyala mori kumakɛlaw cɛyala a min bɛ tiɲɛ kan o ka dɔgɔ dɛ mori 120 arajosow la bibi in na n'i donna kelen o kelen kan n'i ka kungo ye n'i ka kamanagan ye bilahi dɔ bɛ fara a kan n'o tɛ dɔ ti bɔ a la i taala mori joli joli fɛ yen i taala dɔnnibaga joli joli fɛ yen n'olu ye tɔrɔnpe k'i ka nafolo minɛ k'a dun o la garibukɛ b'i wele ka na tiɲɛ ma i ka da tiɲɛ na i ka baara kɛ ni tiɲɛ ye bilahi i b'a nafa sɔrɔ kuma in bɛ faamuya o tuma faamu ko ɲuman Ala k'o di an bɛɛ ma Ala k'u kan ɲɛ Ala ya bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala nabi aba ne y'a f'i ye diɲɛlatigɛ yɛrɛ de sigilen don sababu kan mɔgɔ minnu ma da sababu la bilahi fo k'a tigi sa a tɛ kɛ fɛn ye kuma in bɛ faamuya c'est-à-dire ngo ali ala kira Muhamadu Mustafa ala ye sababu dɔ di a ma bolola nɛgɛ dɔ tun bɛ ala kira tigɛ la bilahi wa a bolola nɛgɛ min tun bɛ ala kira tigɛ la min kun sɛbɛnnen don a kan a ala tɔgɔ gɛrɛ a bɛ garibukɛ in bolo a tɛ wuli aba ni y'a gisi k'a don i tigɛ la bilahi i bɛ kɛ fɛn ye i bɛ don da la mɔgɔw bɛ girin i kan kuma in bɛ faamuya ala kira ka bɔ a la Nabilahi Suleimana Dawuda denkɛ ala ye sababu dɔ d'a ma ala tɔgɔ tun b'a ka fugula kɔnɔ ala tɔgɔ tun b'a ka bolola nɛgɛ kan don min na masa Sulemana ka kabatimu binna kɔ a ka fanga tiɲɛna a ka masaya tiɲɛna a ka dawula tiɲɛna a ka nafolo tiɲɛna jɔn b'a fɔ sababu ye nkalon ye mais don min a ye bolola nɛgɛ sɔrɔ ka don a tigɛ la masaya seginna a ma jama seginna a ma tɔgɔ seginna a ma wari seginna a ma dawula seginna a ma mun ne la e ti da sababu la balimakɛ da sababu la ne lamɛnbagaw da sababu la sababu ye tiɲɛ ye wa nafolo sababu a b'i kuranɛ kɔnɔ ala kota t'a la boli baara tɛ sitanɛ baara tɛ e ala i t'i den faga i t'i muso da a ka kɛ nafolo a b'a ka nafolo baara jɛlen kɛ ni ala tɔgɔ jɛlen conséquence t'a la tɔɔrɔ t'a la dekun t'a kɔfɛ gɛlɛya t'a kɔfɛ n'i y'a kɛ walahi i b'a nafolo ma an y'a baara kɛ maa caman ye wa ala sɔnna k'u garizigɛw dayɛlɛ bibi in na u bɛ bonya kɛ garibukɛ kuma in bɛ faamuya an ka sitanɛ baara tɛ dɛ mori min bɛ sitanɛ baara kɛ mɔgɔw ye a b'aw tɛ ne ye o mais o kɔrɔ ti ko n t'a si dɔn a baara miliyɔn 1 o ala tɔgɔ jɛlen bi ne bolo sitanɛ baaraw la n'i y'a kɛ su in na n bɛ heure 1 d'i ma bilahi i b'a jaabi sɔrɔ mais baara ɲumanw tɛ o la an ka da tiɲɛ na an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye n'o de ye an bɛ nafa sɔrɔ an ka ɲɛnamaya la a b'a sa k'i tigɛ to ala bolo o la ne bɛ to ka jɛ ka seere da aw ye n'i ma ɲɛ moriya in kɔ a k'a tiɲɛ kan kana nata wari nɔfɛ ka moriya kɛ nkalon kan kana nata mori nɔfɛ ka mɔgɔw janfa kana nata wari nɔfɛ e ala kana sɔn abada diɲɛ k'e nɛgɛ kɛ fantanw ka wari ni yatimɛw ka wari laban t'a la n'i bɛ sa don min sa ka ala tigɛ to i bolo n'i bɛ sa don min sa tiɲɛ kan mɔgɔ o mɔgɔ sala ka sɔrɔ ala tigɛ t'i bolo bilahi i ka wolo ma foyi ye diɲɛ bɛɛ ka kɛ e kelen da ye i ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i sala ka sɔrɔ ala tigɛ t'i bolo i ka bange ma foyi ye hali i ba kun ka n'i bange kuma in bɛ faamuya n bɛ kuma kundala surunya yan o tuma garibukɛ ka téléphone numéro aba o de ye +223 72 24 02 98 ni ye garibukɛ yɛrɛ ka téléphone numéro n'i y'an wele na a ka ca ala fɛ n yɛrɛ bɛ n ka téléphone ta n'i m'an sɔrɔ i ni n ka kalanden dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walima n'i y'a sɔrɔ an occupelen don aba numéro gɛrɛ bɛ an b'o d'i ma i ni garibukɛ ka kalanden dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma a mana k'a si o si sa en tant que n'i kɔni ye numéro in wele ka ban aba i ni sababu bɛnna o sabu su ni tile anw bɛ ala deli ala kana maa si ɲɛsin an ma maa min ka sababu t'an bolo wa mɔgɔ o mɔgɔ anw b'a dɔn n'i ɲɛsin
ɲɛsina anw ma billahi i bɛ taa sɔrɔ i ka sababu de bɛ o tuma ala ka sababu tigi ala k'u ɲɛsin an ma ala k'o kɛ ala bonya kama bijayi nabil mustafa sallallahu alaihi wasallam wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ini baraji ala k'i mɛn an kɔrɔ. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.